Foli ni wala ɲuman dɔn dayɛlɛ kɛɲɛ an b'o ta ka débat face à face religieux sigida gale kulu jamakulu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin waati na k'a fɔ a kɛyɔrɔ la ani a kɛ kuma k'a fɔ a ka cɛsiri la ani a ka wuli ka jɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn i ka lamaga cogoya ma ko n kundigi de don sara foyi t'a la ni naretɔ tɛ an kɔrɔkɛ ko ten kɔmɔso ko negetigi professeur Moribo Gindo ko san 35 tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'an ye a nɔfɛ n'a y'an ye boli la a kana an ta ɲini yɔrɔ wɛrɛ la dɛ a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibulu kɔnɔ hadisa kuma tɛ koyi ko anw n'an bɛ kogoninkurunin bari de la n'an t'a bari ni k'a cɛɲa ko an n'an b'a bari de ni k'a kolo gɛlɛya k'an b'an kɔrɔkɛ fo an kɔrɔkɛ wɛrɛ bɛ yen karamɔgɔ dɔɲɔgɔnkɛ n ka adama dɔɲɔ ale ko n'a kɛra kolokoto ye ko n'a kɛra wuyangilikɛla wuyangilenw ye ko n'a y'a ka ɲinifɛn dɔn ka ban ko n'a bolo sera a ka ɲinifɛn ma ko n'an y'a sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan ko an k'a fɔ a ɲɛna ko an ka kolokotoya de fara an bolo da la nangarabaya kɔni awɔ o tuma karamɔgɔw ko an ko bɛɛ lajɛlen nangaraba an bɛ diɲɛ bɛ ka lemuru tigɛ min kan sɔsɔli tɛ min na an fɛ hakilimani ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye den o den ɲɛnamaya in kɔnɔ lemuru tigɛ a kan k'o bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ka masiga don min na an b'an bɛnbaw nɔ na an bɔnnaw minnu y'an to yan n'an baden min mu u dɔn u bɛnba ye karamɔgɔ o ma se kɛlɛ ma ayi o ma se kɛlɛ ma minnu tun b'an ɲɛdɔn kunna sini i ma kunun jama ye i ɲɛ tɛ bi jama na e bɛ jama dan dɔ sini wa maa si tɛ nin dan dɔn karamɔgɔ ne ko n'u y'an ɲininka ko a bɛ laɲini min nɔfɛ a ɲɔgɔn de delila ka kɛ diɲɛ kɔnɔ a ka dɔ yira an na wa ko ne t'a bɛɛ dɔn dɛ nka diinɛ ye wolofinna ka kɔlɔlɔ ye maa y'i yɛrɛ bɔ diinɛ kɔnɔ ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ kɔni an b'o jamana dɔn ko an m'a fɔ dɔwɛrɛ ko ni silamɛya ala mago tun bɛ jama de la ni silamɛya ala tun bɛ fɛ jama de ka to a bolo silamɛya ala tun man ka sɔn indi ka tila la dɛ maa miliyari 1 ni kɔjan o de porokotora la bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna diɲɛ kɔnɔ olu yɛrɛ la masakɛ kura awɔ o ye foli bila foli de fɔ koyi o ko ni den tɔgɔ da arabu la to a la k'o tɔgɔ ye ko silamɛ tɔgɔ ale ka jamana kɔnɔ maa miliyari ni kɔ ye k'i den na to maa tɔw senkɔrɔ maaya la sa ko k'ale ka jamana papiye d'a ma dɛ wa a tɛna dɔn jamanaden ye ko an ko karamɔgɔkɛ ma k'an n'an ɲɛ ko an b'a kɔ ka taa karamɔgɔ minnu k'u bɛ ala kɔ u negera cogo min na fajirida kelen ko janfa kuntaw kan a bɛɛ ka don misiri kɔnɔ an bɛ minnu kɔ aw tɛ k'a sɔrɔ k'u sɔrɔ misiri kɔnɔ bɔdama ye koyi Espagne kɛ k'a ko b'a siɲɛ kelen nko a ma b'a tile 15 a ma dɔgɔdɔgɔnin ba u y'a b'a su kelen ni tile kelen silamɛya karamɔgɔ yeli kɔni na bi maa t'a fɔ ko u y'u ka ɲinifɛn bɛɛ sɔrɔ nka o kɔfɛ u ye caman sɔrɔ u ka ɲinifɛn ɲuman na dɛ bɛɛ de ɲɛ b'o la karamɔgɔ e ka sini lɔjɛ kɛ ni silamɛw yɛrɛ bɛ maa bonya ni Mali karamɔgɔ kan ka kumakan bato ni Mali karamɔgɔ kan ka kumakan bolokɔrɔta ni Mali karamɔgɔ bɛ diinɛ de nɔfɛ k'u bɛ ala ko de la n'u ko ko maa y'u ka kira dɔgɔya olu fɔlɔfɔlɔ de y'u ka kira dɔgɔya ka d'a kan i ye maa min suɲɛ i fa n'i ba ye ka maa min suɲɛ n'i ka mirindi ye ka maa min suɲɛ n'i ka siya ye o maa n'o k'i ka min kɛ n'i banna k'o kɛ e tɔgɔ tɛ foyi ye fo faso dangaden kɔ siga kelen t'a la dɛ a b'i komi i fa k'i bila ko dɔ la i k'i baw mɔ awɔ o tɛ nin ye sa wa Mamadu de b'a mandenw ma a ko ne mandenw diɲɛ dulonnen don fɛn min na ne ye min fɔ a ye o tɛ koyi ayi diɲɛ dulon bɛ min na fewu a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ n'a mago bɛ ɲɛnamaya kɔfɛla kɔni na ne bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ a ɲɛna ka bɛn n ka sogo k'a ma nka ne yɛrɛ dan bɛ min na ko diɲɛ de dulon b'o la fewu o de to a ye ko dɔɔni wa n'a mago bɛ dɔɔni na a kana 2 kɛ a kana 3 kɛ dɛ
aye wula ka kunda fo sini aye ta fo sini aka ta doni no fe karamo ami yoro na bi amago be doni na wolofinde sotola wolofina amago be doni na ngo wolofinde sotola ko sidama ka kira ko ma ko wata doni yini sini kana nayi o ga karamo ko kelen ne irana malla min de la ka se sini doni no fe kana do fo malion ye kelen doro antuna fula yini le ga karamo ka bo kira ka so fo mi se mona do ngo kabe ayere ka foli ma kabe ayere ka blasira ka makaramo ama wana me kuma ko anga kuma kadda anga donta de la wakaramo anyo de mina mi ga baraka ne am mi kuma kadda anga donta de la karamo ma bi yere bonon ko ra ka soro munu mi gata na isira mi fe o sira yere tere minu mandala am mo ga donana kabe kirata ale ko be sanke me folo kono asira nga dugu kono karamo o kuma kan anyo sengo ango na mena bolo no fe abina tile gana karamo manda ingala ne ko nya ye nyena de wa neni yona wulu finde mbakile mali kono voyageru la ebise ka min yininga ana sementie ka ne bena min fo kuma dole ba sura ka yini ni maso ko ni ma ngami ka min fo ale ya ya nyena obise go sementia wulu fi me jigi dugu mina ko shini ame jigi shini dugu mina ko gansu anga commerce be bita yoro mina ko gansu karamo ni ya jete mine mogo do be ga ndeme ni fere do hala anta do ko deme fere bado ka so bele de do mogo ma famu onga shinwa bi se ga sira irana nga shinwa ye mingo ne mbo u iratala kwa nga ntege da oka karamo uyoko datu ko so bede ga shini sigi bogo nga ku ga donya firana shinwa bi kalanke kanani de ra nyena tike kono anga demunu sorola yo min tara bi fa kala bebi kala kandora kanwore be abe kalola kanwore be no ni tara safe be kalola nga shinwa ga barabla foli rebe fo kamina mashita kala ni shinwa dete karamo kaba ko min fono mbora ibodo burge ga se ko kanin kala shini ka bengan kono ga sigi kan kono fa ga soro isegola shini ka samu wange imadeli ka bo shini dafe ka ta yoroti hali mana Hong Kong kan lokera mana ke dinami o bisege bla ka kala makaramo niyo loje ibaye ku yem balanda ande unyede o ngani na yoro do fono loje ibuka o bulokorota karamo ko shinwa ga dugu ninge commerce ka adayelo ni farafina beche o kum chama mi se ga yala o ngane be kungele ndona ka bene ga sini masanduru kono karamo ko ne be sogo nyina iko la kale kana ite malo ya ko la awo nya kala kuma do la na kuma na abi nya fa mu yoro do la wa karamo ko mina min fono fo ni ma mi be ga sege ibi sega yele gata kemeni tanduru na wuluma internet YouTube ka be a jawbe ko ne ma mi ngama ko kira ka san kemeni tan laba de kono ko silame ya dona mande o dugu mi fle ko gansu silame ya janjo wulile ko fe samwa an woro folo kono o yuga kene blaka kene wore munun la soro o dugu ni yo o dugu doye o ganye mo ko min saru bule ku yo sudo tudora o tuni karamo ko yoro mbe tetme 1 hectare et demi ou 2 hectares kan mais arabu be milliard de sara shini eta yoro ni no fe koro de bala nga akuma kono ka do o kama ko hadisa mun ngo mamadu ko ko ta doni ni fo shini hadisa koro baute ni e ko nyede me ko kada ka do fo arabu kanin do fo anyoro keledo o akokunu kotigu oluta bi kotigu yede o yoro ne masaka famu mandenga bulo ko tobe ko ma damene ni magana saudi ate karamo la kale ite malo ya soro la
koyi amadamine magana wa Saudi ate ni gibi arabu sika obi jo kelela mina ko uye minge ma to ka di ma ko Mamadu yire de mani vindo kote atibe ma yire de tokoma abibe kode ma kuma kande ma nga mogo tokote obi sika wa ko madamine Saudia ta kuna ata jula mbamuru de yake Saudia ta yi goligene de yake Saudia ta yi dingali ni jatiga wale taki isigi nyogon segere o de yake Saudia ta yi suno Saudia ta ko o tigiya fleni arabu taro yoro misi uye misiri do de join no misiri mbi gansu malien be se kata segere abe o nga misiri ni yaro an yire nu ka Chinois kelengelen silamo de wolofin de bege ga fa de ite Chinois yere ya na olu ga yelama o nga misiri kabako de be misiri na ngara mo fajigi ni mami anye ni abibla kata yoro jan kadaka ugo kwasa na arabu hagili sigile ko otete me ali sanke me sabaw ka folo de sanke me nanu kono nono arabu hagili sigile ko fe ugo namara no yaye ka bugo no ko scenario en sebenchu go manya ko do bala obina don mogobi anyini ka don ko scenario tigit ntoluye oyemu misiri fola munun jora ko ni sanke me folo kono o misiri kelente min yesine me magama jango alikaba a misiri kelente jinye kono arabu klara ka wuli de uye warke ka do nege ku ka murabu yelema uye do ta ke ni mbamuru ka murabu nu yelema sa ku nyesi magama ka soro kan namara de la ko koron saba misiri de koron wolon fla misiri sino misiri kelentu nyesi nente magama aya o mena bengali na ndado uye beta ko ni yelema nga usira Chinois ma ugu be Chinois ta yelema Chinois ko ai ammo gede nana ya no asaraya anya shudu o adeu sigraya ayre fono tlara kana aya sira labo nga mi ko abina ka misiri bot a chugola ka ke chugore karamo aya yere lafiya o ke tote mbamuru kuma na ka dese amase ka ke sigi ga fo kera ka dese Chinois ko go petu patike ko misiri ngato chugola ya karamo ko mi ekinye nyena maya kono ode kumai Chinois yera nana nye kono sa ka satellite udla ka satellite yele ka loje donc arabu ko ka misiri ni yele ma koro de bala misiri nunu tu nye sinente magama ni misiri ni mi kote minta sane don pas de maga o Chinois ba ko dono fono wulila ya ni foka tu tegada ki tega kata e ko inda min na Jordan de o arabu ko na tara ya sembaranga kwa akana ko rawuli misiri mbe hali sini koni mami maso tado misiri ngono iga busol sigi misiri ni ga loje misiri nyesi ne me romma ibi bo misiri ngono 30 minutes metro la ibita dugu worela ko Macau Portugal ga yoro marale misiri ibita ibi do misiri kono ya famo iga busol sigi o misiri kono iga loje ibayo o misiri ni ale misiri abiko mi korone klebi de do ko uka murabu nyesi fa abiko mi korone klebi de do karamogo nyefo mandi ngane karamogo ne de kuma yere la yini be mun no fe ne karamogo fajigi Traoré nana se gane menga ni ma ido mene koroke kan ngi do mene koroke kan ayo ayere kote bede ka boli ka bribri de tigane nguru de la kuma bate ba do fononte ni ni yene koraga de ira demisewna ngoni yene koraga de ira andiwna kane koraga de ira modona jama farale nganga ngo jama farale nganga nebe famiro la oni temi bonyo ko made awo karamo fajigi Traoré ni bi Mali kojugu kala nyini ma kelendo Mali tiba ngo ma kelendo Mali tongo ba ka bene ba mana kalande fitini de ka nyeyeli ma kelendo awo kira fla de kira malla Mali on be kele do nga o te kele do famba te kele do kira fla de ba
ko kira fila bi ci dugu kelen na kira fila cira waati kelen fɛn o fɛn fɔra arabu ka dɔ fɔra a bɛɛ de dɔ da lamagara mali la karamɔgɔ misaliw la fana lɔjɛ bani n ko kira fila de b'anw fɛ yen kidale hayidara o ani ne yɛrɛ fa e bɛ jɔn wɛrɛ ɲini kiraya la n'o tɛ ko kira ma kalan anw ka kira yɛrɛ mɔkɛ fana tun b'a kalan n y'o f'i ye ala tun tɛ se k'a yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn nka n k'a bɔra ni kuranɛ de ye k'a lamaga kuranɛtigiw de ɲɛna ka kɛlɛ ninnu ta ka wuli k'i jɔ n'a ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna karamɔgɔ ayi a tun ma kalan dɛ mɛ a bɛ kelen kelen minnu dɔn olu tun sɔsɔ man di dɛ i komi juma seli n'a ɲɔgɔn a ko juma jɔ ko naani ko f'a ka bɔ kuranɛ de kɔnɔ k'a yira la ko ni hadisa sera a ma foyi t'a kisi ɲɔgɔn ma cɛ ma sɔrɔ k'a yira la n ko muso ma sɔrɔ k'a yira la hali sini a mɔdenw tɛ k'a tɔnɔbɔ nin yɔrɔ nka olu ka tɔnɔbɔli nɔfɛ olu ye faso ci de k'u ka tɔnɔbɔ ye olu ye faso ɲagami de k'u ka tɔnɔbɔ ye olu ye faso ka kumasulu de k'u ka tɔnɔbɔ ye ka bɛn mun ma n ka tigiya filɛ nin ye cɛ kelen min sera ka na anw faso kɔnɔ ba mali kɔnɔ k'a fɔ ko an yɛrɛ bɛ se ka kuma an faso ko kan sa o don sera k'o ɲini k'o d'an ma awɔ pétrole tɛ ka bɔ taji sanu tɛ ka bɔ jago n'a kɔfiliw tɔnɔ yɛrɛ nɔfɛ jamana ka cɛsiri ni wulikajɔ san 8 kɔnɔ a ye usine 9 jɔ e ko hali Jomo Kenyatta y'o ɲɔgɔnna kɛ dɛ ayi ko a bɛ n kuruma wa n da an de la ɔ bɛɛ y'an fa folisi o foyi bɔ an ɲɛ t'a ɲɛ dɔn o fana an ko k'o ye ɲuman kɛ k'a sɔrɔ a ye juguman min kɛ bɛɛ ɲinɛ m'o kɔ o ma n'a wari ta ka t'o ti baseli rɔ n'o tun y'o kɛ ka satellite dilan de usine jɔ o don ɲanguma kɔrɔ wɛrɛ bɛ k'a ka premier essai kɛ ne ka o fana se ka yɔrɔ filɛ a ye ɲuman kɛ nka a ye juguman fana kɛ anw fa Moribo anw n'a cɛkɔrɔba an m'a fɔ k'an ma juguman kɛ dɛ an ko n tɛ la juguman dɔn ka d'a kan maaba dɔw sɔrɔla Mali kɔnɔ olu ko ko aw ko ko Moribo ye juguman kɛ koyi a y'anw fa fa k'a fɔra a ɲɛna a ka dɔnnikɛlaw fɛ ko Musa tɔgɔ dɔ bɛna a ka fa tiɲɛ o bɛnna n'anw fa ye k'a y'o fa n ko ayiwa karamɔgɔ Iganikurula kumaba tɛ ba i tɛ min se ka k'i ka tiɲɛ an girinbaatɔ yɛlɛla 115 la sanfɛ dɔwɛrɛ tɛ maliyɛn da Faransi y'an ka moriw minɛ n ko ne luwanu Faransi ye caman kɛ juguman na an ka moriw minɛ ni ko ni Faransi sen bɔra o bolo bɔyɔrɔ ka jan dɛ n ko a tɛ jɔ an ka ɲɔgɔn ɲini ka ban Moribo minɛbaaw yɛrɛ bɔlen tɛ k'a fɔ Mali la u dabarajɛra maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye n ka cɛ k'olu de ye Moribo ka fanga bi n k'u ye kuma in kɔri ka tɛmɛ nka a k'a dɔn k'a fɔ ko bɔrɔ de fan b'a tɔ la olu de y'a bin koyi ni Faransi sen bɛ ara wari dina kɛ olu de mɔ ni Faransi bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ko in nɔ i kana siga min kɔni na wari de di bɛ olu ma bolo min kɔni yera Mali la anw ɲɛ ye bolo min ye n balimakɛ i komi i sigi bɛ k'a lajɛ direct la i ka télévision la dɛ minnu ye Moribo minɛ Mali la nansara tun t'o rɔ arabu tun t'o rɔ hali ni arabu balimaya de wari in nana o sira fɛ tɔn in dilann'o de fɛ wa karamɔgɔ min y'o ra kojuguba ye dɛ o daba kelen in yɛlɛlen don hali bi koyi awɔ Marɔku kɔni da in yɛlɛlen don dɛ ka d'a kan Faransi kɛ maa kɛ ka Moribo kɛlɛ Faransi ye Moribo kɛlɛ ka bɛn kun min ma an jɔlen filɛ o de dɔ danga la bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna koyi ko Moribo ye Irisiw ka hakilina ta Faransi n'a jɛngoma ɲɔgɔn ko maa o maa ko k'i bi teriya ɲini ni Irisiw ye a y'a faamaw bɛɛ gɛn ka bɔ yen joona Faransi bɛ se kɛ mun kɛ Faransi tɛ se k'a ka armée bila ka na Moribo minɛ Faransi tɛ se ka Moribo wele ni ka taa poison kɛ kɔnɔ Faransi bɛna mun kɛ Moribo ko la fo Faransi ka don maliyɛnw yɛrɛ de kan a bɛ se Moribo minɛ cogo min na wa don kɛra minnu kan dɛ olu de bɛ yen ayi u denw tɛ u mɔdenw tɛ n k'u yɛrɛ de bɛ yen don kɛra olu de kan baara caman kɛra kɔrɔ dɛ san 8 janfa dilannen ko caman dilann'o na koyi karamɔgɔ ko caman dilanna na nka
ngi ma ngontu ka nyini fedo ngane fa ko ni sigatene na mina ne fa be ga gidia de nyini ya to la community anywana nga community e doni lama awo arabu don chera ira ngwa gwane alimami tundo alimami to de fara lenfle nyanga kata jamana tigi fe ko ni ma ya to la ge sinamba fa ka jamana nyami jamana tigi wo ya to la ke ga jamana bla o ya to la du madore ke de ya to la kuma ne ma bo qur'an nde ala kuma kan goy ne te so ko so o doni tena nga do bera fe onake arabu la ma koro kuma kai o go ya to la itabora hadisa la sa qur'ana yere de sotoli bi kono ako aye ni yoro lo jabane ka bo qur'ana injigina arabu ka de la arabu kan ando so nga kona tuma jigi arabu kana ko arabu de tintiso o be arabu ka cheya de kofo o be arabu ka korota de kofo o arabu ye munge nyana ma ya dofo kono yani ga silama na abe boko kono fo ne na ge chede bi soro ngo chede ma soro mi mi se go yen fo ya to la yana o ga ka jamana bla ay jamana bla ka tla kana jamana ke lo mara ade ya mara mo de mi ka mara o nan fa ni bo de no fe fo ni bo ra ki jobi ga fo male on yana ki be silama ya mina iye fembe soro ni silama ya min to ye iye moro mina ni silama ya min to ye ka musa mina ni silama ya min to ye o silameyani ko ere ba do fere ko arabu ka nyeta de do wolofina ka nyeta tara anga sabati tara anga korota tara anga foi tara mi hera nyana maya ngono amma ni kuma sulite o kuma malideu ne ko ne mbora nin sara na ben suga sara wolon vla na ko ne ba do ne sibirom na atna sekata bine ka kana fa ne ko ne mbora karamo idado ni jama mbi dani mali population ma do yara ika fa ma ko ni bi fa ya to la ko ga ata damne vli ko ngaramo ni mami ye jate mine ko la ya to la to ko mbirle to ga boni kerengere e doro ngache kani tu jamana ere beka ka na folo ni arme beka kelendai ka soro ga ku sa ko ka to anfa fono ba ta ke ko nga anfa ta ke chugo de bi ma Allah sira sino anage franzi be ka wardi karamo woro make kursi ma wule sawa mi nga dunu damaja ngam vai to birle to minibaru ko fe aye to birle to zawiya la aye to kolosi bulo aye to fini jema bulo ki munumunu ko fe doro kata do ko mosora cha odo ni ya fa malika na moyo uso ma ko banen ngule mboye kana kuraye kaboko abe kulela abe woyola aka kira yere fle komo tu kono ni ngoyi fo waro e karamo ma fi ngo ya sura ya ka ekibu former che tankalo woro ko watega da murbo ka che de maso ekibu former na bana pe president dona ministry dona be joro yini na ko dima nga ko filmu to esa tege bita da baba moroka jo yere folo bi bolo da bolo ka ko monsieur le président ka fa o che de maso ala yere usiranga te ni go ki bina sigi go to ko la bat na get lu ngay mo o ya to o militaire de na sama o go ame chekele ndo armena o ye chede o meleke ta soso ako twa ko cheworo ba yo ko ka bommi go wasuro ako ka no anna me doro ka singa dlo ke bado awo go nyema bo militaire kadaka urwana ba nya fale ni militaire bora jamfa kalama ko kana na ta kiye ayi munumunu katado chokorabaka fo faragra fo bunen go fe uga control sie kasoro ka morbo mine ba bo filmuna sisa chawro baka yo ko jo chawro ko ningabu ka fo go ngelemita ate wasolo nga che saba faranga uga soro ko che saba faranga kana farale ka ekibu mataka jama kira matanna nunu le utega da morbo wa chawro dona mingama karamo ayake go atara kuluguro sirala ki joni berde mu ga morbo jigi fo kamina bulu makana do aka berde mu kono ngake di musa sigilema agarati o nga ye chegoro ta labanchu ko filmu kono ngi ye chegoro labanchu ko filmu kono ngo sena ngolo sara tawdeni
hali Musa min y'a fa t'a fa kun dɔn a bɛ komi Mayi Watara ka jala diba n'i taara a ka so n'a ye dumuni kɛ k'a ban k'a tɛgɛ ko i ɲɔngiri k'i bolo fila da ko a ye Michel le ministre an ka finitigi e min ye jala da Mayi Watara kana a k'i bɔkolo kama i k'a k'i ka danbe kama i k'a k'i ka ɲɛnamaya yecogo ni i ka ɲɛnamaya kɔfɛla yecogo kama jala min y'a da Mayi Watara kana don ye jala in d'i ma k'i k'a da a bɛ se k'a dibaga fɔ nka jala in dakun ye mun ye n'i y'a ɲininka o la n'a ye fɛn o fɛn f'i ye a bɛ nkalon kɔnɔ a t'a dɔn a bɛ jala in dɔn hali jala in bɛ min yɛrɛ kana o t'a dabaga dɔn awɔ n ko sɛtanɛ kelen kɔ ka sɛtanɛ kelen ka jala da Ala kana n ko jala de Mayi Watara kan a bɛ se ka ɲɛfɔ Mayi Watara bolo min y'a ka sɛtanɛ o yɛrɛ de ye jala da kana mɛ a dara kana kun min na a bɛ ka baara kɛ awɔ a ka tɛmɛ n'a ye quoi an b'a sɔrɔ o kama ne karamɔgɔ ni ne dɔgɔnin karamɔgɔ Fajigi n k'i ma anw ka kira a tɛ kuma da la bilen dɛ ayi a kɔrɔl'o ma a bɛ kɛtaw de kɛ kalandenw bɛ kuma sama ka bɔ o de kɔnɔ awɔ ale bɛ kɛtaw de kɛ kalandenw bɛ kuma sama ka bɔ o de kɔnɔ i komi an kɔrɔkɛ kɔrɛ goletigi General Sogɛli taara ka taa min k'a fɛ yen Sogɛli bilala k'a ka kɛ min mɛ n'i ye Sogɛli yɛrɛ ɲininka ko Sogɛli e taara an fa suya ni Mali dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a suya ni Wolofinna dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen tuma dɔ la an b'a fɔ i y'a suya ni diɲɛ yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ ye koyi nka Sogɛli a k'i ka nin fɔ i y'a fɔ kun min kama i b'a dɔn ale k'i k'a fɔ kun min kama i b'a dɔn a b'a fɔ i k'a t'a dɔn karamɔgɔ ye n kali a b'a fɔ i k'a t'a dɔn a t'a dɔn i bɛ ka ta yan ne bɛnkɛ n'a ka ko bɛɛ a ma sɔn ka bɔ k'i jɔ ko avion yɛrɛ la ni i bɛ ka ye ko a y'i to dugu ma ka yɛlɛ ka n'i bolo da i bɛ ka kama na avion kɔnɔ k'i kana siran foyi i y'o ye karamɔgɔ a ye bɛɛ na sira bɔ i y'a ye ka donso ngɔni fɔ a ye fo ka taa bolo fila da ngɔni bara kunna ka dugawu kɛ karamɔgɔ i y'o ye kɔni bɛɛ na sira in dɛ nka ale ka bɛɛ na sira tɛ bɔ ɲuman na dɛ fo de ka a ko kamakaw k'a ka armée donso ninnu kabi kunu fo bi dugu in tu tigɛbagaw ko ne yɛrɛ y'a dɔ ye koyi awɔ tiɲɛ dɔ n bɛ ka n dabalo de ɲini tiɲɛ don n ka makaba sɔrɔla nin na n ka bonya sɔrɔla nin na n dalen tɛ arabuw ta in na dɛ i jɔ n ka kuma ye a ka n taa yɔrɔ ye a ma donsow bɔ ka yirila ɲɔrɔ karamɔgɔ n ko kira ale tɛ kuma a bɛ kɛwale de kɛ i b'a ye kura ani Amadu ka baba tira ɲɔgɔn na ko Faransi ye i bɛ ka minɛ sara di Amadu ka baba taara kunbɛn Saudiya ka bilanse ka don n'a ye Mali la a ko Amadu ka baba nani n ta ye ko Amadu ka baba ko nin dira ma de ye komi wurudi dira Cheikh Omar Tijani ma cogo min na bolo ni bolo ko n kelen ta don a ko baasi tɛ a ma k'e kun fɔlɔ e k'a to ten anw ye Moribo minɛ sira dun ka Musa minɛ yan nɔ e bɛ se k'a fɔ k'i bɛna dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna tubabukɔ la nin tɛ baasi ye a ta bɛ minɛ don min na i y'a ye kɔni n b'a ka avion panna de Amadu ka baba y'i to minibaru kɔnɔ de k'a ka avion tɛmɛtɔla ye a ko Amadu ka baba e bɛ t'i ta namara kɔfɛ ka na de ne ta natɔ filɛ a bɛna di yan mɔn sigi so ko ne ye kira mɔden de kana tulo kɛ na min dar'o kan sisan Amadu ka baba fana ma bɔ k'a b'a jira ko n bɛ se ka pan ni e kaman tɛ n bɛ se ka pan ni fa kaman tɛ n bɛ se ka Bamako bɛɛ fa jama na k'a sɔrɔ n m'e tɔgɔ fɔ Amadu ka baba y'a ka scénario dilan nka scénario nin dilancogo fana ma ɲa kosɛbɛ nka donigiri tabaw y'a ta a y'a da minnu kɔ an sera a kɔrɔ an y'a ta scénario tun dilanna de ka ne kɔrɔkɛ de attaqué Serifu Usumani Wara ka bɛn ne ka ɲini n m'a fɔ n ta in ye tiɲɛ ye dɛ o ye ne ka kalanden ɲinili scénario tun dilanna ni Hayidara tun banna ka taa a ɲɔgɔn ye don u tun bɛ fɛn sama fo karamɔgɔ Fajigi u tun b'a sama fo 23h waati awɔ wa arabu ka ala ye tasara min fɔ o tasara de don dɛ arabu ala tɛ dɔwɛrɛ ye a nɔfɛtigibaw kɔ ne kɔrɔkɛ n'o y'a fa logoro an ka musow ɲɛna ye a barokɛlaw ɲɛna ne tɛ n kɔrɔkɛ ka ko kuma dɔ la ma ne t'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ ka d'a kan n'a sigira musow fɛ baro la min tɛ bɔ n kɔrɔ da dɔrɔn fo an n'a sa sini o de ye n kɔrɔ fana ka fiɲɛ n kɔrɔ e y'i fa logo la i ka sagasogo jɛnini kunna ye
ka bodro go korofe mo no ga mana ko ne olu bi se ga temena ye suno no sera ba ma ko ya dongo do amma nga ba ma ko taw yorodo ambu ga do ambu singorodo o obi mu yira ambu kele tugo do tuni o wa bi ofuna ngoya ni mo sesoro o ko na ofuna ye sesoro e kan e ananta sara bela jile nyina o tun be ma o shuga jigi haidara ka do atinde bo fo ife ma ko o kama scenario fulana kon haidara presentera na ya do ko haidara bita anga dla fulai fulana anga fo ko kameto no ya dango ansera ko nyata hali baba juzi min kumana ale re min uga scenario wo bo ka ira gnye bela kadaka scenario dlana ka agnye si mame ma na ye ma woro mine aya bolo si ma woro la aye ma woro ko kojugo kelai mi re kira kojugo kelai aga baba juzi ko abo yoro do scenario ma gnye ngo scenario ma gnye na de o de kero ko ingre gnye ro bayre ne bela jene bi bora menta bi soro ngo scenario fulana no scenario follow det ni angre ame kametu to fo mo komi senda kurane ka nanye kametu to fo wanga balama ya sirani nani haidara chede ne haidara bana kabo sini itumba yefe hamare ga baba tumbe demisano nshu kwa ye muruta aye birota abise fenwo fenkoro kametu ga dumunu be nu o kametu beka ma koroba ma warete shirifu Usman Madana haidara karamo o tumi ga chigo muna ba ko do ibodo o ma kama duni ndara ko anyata be mo de andla ka ta anyata ansera ko o kama karamo ngonga la yini be mi no fe tabale ba mana sigani nyanje dongo do bega che duru mi bla classe mana hanu ye ma fla wore fara ko mali ngono olu sigi menye fe silame karamo nu ka jalamu sigi mu ko fe ma ke men biduru kamati karamo sigi le meta wali nye fe ma ke men biduru anga ma koro sigi le meta wali janu nyurula e ka ko koloshi onda jisole ka dan koromo amatiga dawo dala karamo mi ngone mere fe ka fa ngoro kayena nayo sebella me o zo ngoro bla ka mi ko fla kere ma bo ngoro ngeka ne kande to kono mo nde to tado ngoro ndi ngandi jamva ebe yoro mnabi ebe segi sembo fena waga tlaki dani jamaye mali kono ngo jamana zi bla mali fo bla to ga do ngoro nga fo ka gele nga ibake hale ko gelende kadaka fajigi magangi bolo ke ngoro la ka be mima ngoro bi yoro na bi mali kono ebo don nebo don wa mali de famba bela jele ebo don ne ngoro ko bi ko silame mbi te kinye asini te kinye an akunu te kinye wa ne ko ne mbora ne be nga haidara yala ni mam mi se ka tugun no fe ko ndo e Sherifu Usman Madana haidara aya ngone ndale mala saranyuma mbamba yesa ya ko fe o nga mi ngone ye arabu ga yeji ko e o suni selini hiji mborola ayra ka fe mugata dawo sini na tara sadila o kanga ibi bakele ni keme duru wara jole mi ne kunu mata kele ma fo ngodo tu ko sigire wa hal minu yu ko sigo bitla kana ansoro nyefa akola awo kemi me nunu na bi arabu warte mame ngono nanzara warta kono akura nale ka tsugu jara ajara wolofina yade awo nale ya ganyini fe soro aya soro wolofina yade naye wasa soro aya soro yade hal ne ya soro kosa na tinyi sendo politiki kura nga ya ga mobile kura soro kaga dujo kaga muso furu kaga de mbalo ni mingo ni karamo o mabo arabu kun o mabo to kun ni yo nyefa yana wa hal sini ibise ga jama kenyi wonga fono ki to be masira ka minten ni haidra ale bise ki kumbo doni ko ka bene ka nyeli maka be ton num o ne ga kalande nyeli ma fonda nyede ngoni ne ga kalande nyeli ngaramo kuma aka serege
ladi ba nyimo mi sika gere ngoro la chugo na ka ladi iko mi mami ya ladi akata fara wahabiya ko ndo sono ma tagi ni ladi ba nyimo ye ngoro ladi ngoro te doni njigi doni koy ngwabi cheka ba ko dongole de ka barake duma ba bela jede jole nyina mali ngoro wolo ne ka hera shi ka hera tile ka hera bwara ka tla ka fo mali dugo ka ko fu te bwara ara te si wo zuma bana na ira mali kara mo bebi akele ne psika na siga wala sono nin tonu nansara warte min kono o ka dogo agence te min bulo o ka dogo ngoro agence ni wa iba yele maka ke avion de transport ibe min soro la ito soro wal den don na kata di arabu mo ka wardo dola ni amere ni wala anyu yede ama kala ko anyu ye bango gudo bi ka dun ka do lola be nyana ofma o wari nya ki wara ba nyemi ni arabu ta te ni ngoro foli yele nyado abito ka foli yele ma de nga foli ban foli ngoro bu so nga yele ma awo nga kagele de nga kagele no yu ko flo bisira karatu ku ko fle ku gona sira ne jaman juru te tige ko sila ko abi boni doni ngoro abi doni wara mi ko abi jama ya ko ngo te soro hiji kene gasa o te soro nga do wona solido ko mo na me gata me na se ofwa go iboraki nyesi ngoro mo munu ngajugu ngoro ye minu mega ministre usigi ga president mine ngongo do yirena kabena kala de yelima ka fomma kele damba kele seba kele forma kele sira kele jo kele so kele ko nyam fenju ni nyam fenjuma ko dembere la jelembi fado ne bado de nono am fono mbam fauna mbawde nono olu fono mbu faunu baw nono ko siga ma do mi na mbulo amba mbembo nono ko ni yamulile ka kuma kura kwanye mi yara hagle mate nyon so la de ame duguma ya no ubi safe ka loje duguma ame duguma ko loje safe hagle mate ka nyon so la de atona na ke fu ko fo wulo finde de ka fo idala ki da ko yere duguma mo ya ko ye ko amba no de ma wa hagle bi ma bangumbo de bi ma bangumbo ayo mi ma yero fili karamo o forka be ne ga ko do dese de ma ngakalande ya de mo ndonte fa ga foti ci wasila ni mineta soro la mi se ga dim mbolonda nyoni hieta nyomo karamo kabla boro la kata dolu mo ni mineta ma soro la de ba fata religieux sigida gale do karamo ko kene do ka dasi bolo ko la ka sabade na ngata na mi gata na si awo do woni solidarité na to flemba ko na nin ko sira dandugo ka ba karamo ko ba yire ba hala ne to ni me ba mali dugo ka hala ne to arabu yire bna tlaka sonde ka foko alo ga war fu min ke ko halbi anga mawto nin kora an to ga ko ra yini wati gola no ya tigola de bi balo to yini faso kono o kuma ibalo ga bo faso min kono ina ke ja ku yala ko faso bunya ajaja o mi agoya bongere malgre ibe faso inde bunya ka da ka kibe faso inde kono faso te kono e de faso ina bunya ka ila wati jam